ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ka fo bɛɛ lajɛlen tɛ gɛlɛnni sɔrɔ a dingɛ kɔnɔ mura nin banna cɛw i k'a dɔn kelen bɛ k'an sɛbɛn kɔrɔ yuguba ni 2024 yɛrɛ mura ko an m'a faamu Boubacar Sidiki i k'a dɔn dankɔrɔba dalen bɛ Welesebugu ma d'a la ni bamanan bɛ Welesebugu min bɛ tɛmɛ ale kan Jonathan Doumbia i k'a dɔn arajoso min bɛ o directeur Jonathan Doumbia nin dankɔrɔba in ye dugukolo tigi ye nin ye bamanan ye bajɛ min ye maire a tɛ se ka kuma Isa Jonathan kɔrɔ sabula Jonathan n'i y'a mɛn malo o tigi don ɲɔbɔrɛ o tigi don tiga o bɔrɛ tigi don i bɛ ka dumunifɛnw de tɛrɛmɛ k'u tɔgɔ da ɲɔgɔn nɔfɛ o tuma i bɛ mun nɔfɛ n bɛ min nɔfɛ a ye nin bɛɛ bɔrɛ di yan i bɛ dɔ wɛrɛ kɔ Jonathan e bɛ dɔ wɛrɛ nɔfɛ bajɛ k'ale ye maire k'a ye bamanan ye a bɛ Jonathan bɔ Jonathan Welesebugu radio jitimu o directeur ayiwa dankɔrɔba i ka foli bi yan bamankɛ ɲɛne i ka foli bi yan bamanan ni maamana i ka foli bi yan ayiwa bamanan bannaw ngɔni de ta ka jitimu yɛrɛ bɛɛ bamanankɛ kelen min bɛ ale don bamanan banna Jonathan baara banna Boubacar Sidiki an sigira an ka kɛnɛ kan Gibson control ale bolo bɛ nɛgɛw la a ka yamaruya di an k'an joie kunnafoni na n y'a f'i ye n tɛ girinba la mura bɛnna ayiwa shabash naam ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni Boubacar Sidiki nganadu a bolo ko siɲɛ 7693 maa min y'a sɛbɛn u ka lasigiden min n'o bɛ a wakidalikaw fɛ yen Boubacar Sidiki mɔɔw bɛ ɲinɛ n'o tɛ wulikajɔ ni cɛsiri min barakɛ kɛ jamana in kɔnɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn an bɛ ni ka kɔrɔlenw i k'a dɔn k'u bila kɔ k'i dali minɛ ni jamana fɛ i k'a dɔn a san kelen dafara Boubacar Sidiki don dɛmɛna jamana in kɔnɔ i k'a dɔn k'i daliko kuma tɛ fɔ maa tɛ miiri a dugu tali la a yɛrɛ kun bɔra Mali taya la a mɛnna Bamanjuw ani Kalabanjuw ni yɛrɛsagokɛlaw olu kun gɛlɛn bɛ ka Kidali k'u sago ye Kidalikadenw maa dɔ fɛ Boubacar Sidiki an sago t'a la o tɛ ɲɛ sɔrɔdasi minnu ye fanga ta Asimi Goyita n'a jɛɲɔgɔnw u k'ale k'a don Boubacar Sidiki u nana wulikajɔ bolo da don kelen da kelen Bamanjɛ kɛwale minnu ani jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yen ka taa mɛnna bɛɛ lajɛlen la bɛɛ y'i kɔda kabini o kɔni kɛra Mali drapeau Boubacar Sidiki ani Malikan i k'a dɔn o de bɛ fɔ Kidali Kidalikadenw lafiyara fo k'a fɔ k'a to ten hali n'o y'a sɔrɔ i k'a dɔn bisi basa ani gɛlɛya caman bɛɛ Boubacar Sidiki o tɛ ban na san 2023 armée Mali a nana minɛnkuraw ɲini jɛɲɔgɔnkuraw n'o ye Russie ani Turki ye Boubacar Sidiki n'i ye badeni kalifa yɔrɔ caya bɛɛ a bɛ si kɛnɛma walima surukuw b'a dun i k'a dɔn awɔ MINUSMA ko banna Faransi ko banna an ka k'an yɛrɛ ye an k'an wakilu k'an yɛrɛ ye ka dusu ta Boubacar Sidiki o de kɛra sababu ye min kɔni ye Kidali ye a ka segin kana don Maliba kɔnɔ Boubacar Sidiki a don maa minnu ye Kidalikaw ye u bɔra ka sɔrɔdasiw kunbɛn u sankelen dafara Boubacar Sidiki i k'a dɔn tiɲɛ don waati tɛmɛna jamana in kɔnɔ n'i kun ko ko Mali ye nin minɛnkura in sɔrɔ Mali ye avion kura san an bɛɛ lajɛlen nisɔn bɛ diya nka bi n'a fɔra Boubacar Sidiki i b'a ye k'a fɔ maa si t'a dɔn ko fɛn kɛra yɛrɛ ka sɔrɔ kɛlɛ yɛrɛ de bɛ sen na sisan kɛlɛ de daminɛna sisan Boubacar Sidiki i k'a dɔn maa tɛ k'i yɛrɛ ye n'i ma sɛgɛn maa t'i yɛrɛ sɔrɔ n'i ma sɛgɛn Boubacar Sidiki i k'a dɔn sɛgɛn ni ɲani ni gɛlɛya an y'o caman de kun cɛden minnu ye wulikajɔ kɛ ka Kidali minɛ k'a kan sago ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn u ma da u ma Kidalikaw u ka da u yɛrɛ la u ka da jamana na min ye baara ye Boubacar Sidiki sanni feere u ka bɔ ka taa yɔrɔ min ka d'u ye Boubacar Sidiki sira caman tigɛlen kun don Boubacar Sidiki n'i y'a ta k'a lajɛ bi o siraw bɛɛ dayɛlɛla Kidalikadenw bɛ taa ka segin la u yɛrɛ sagoya la hali n'a sɔrɔla jɔrɔ kelen kelenninw bɛ yen Boubacar Sidiki k'a dɔn nin ɲɔgɔn na mana kɛ san 10 ani kɔ yɔrɔ t'i sagoya la n'i nan'o minɛ Boubacar Sidiki jate caman bɛ yen i k'a dɔn i b'o sigi sen kan sɛbɛnnikɛla ko n'i ye Kidali yiriwato ta k'a lajɛ bi ba ɲumankɛw ani dɛmɛtɔnw nin bɛɛ lajɛlen seginna ka na Kidali sɔrɔdasiw i k'a dɔn baara ka dabali kura tigɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn lakana tɛmɛnen kɔfɛ dugudenw ka da la dugudenw ka s'u yɛrɛ ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn min b'a to dugu yiriwali ani dugu ɲɛtaa bɛ sabati n'i ye Kidali ta ani Alizeri ka surun Alizeri dun sɔmin kelen don yen y'u ja baalaba ye Boubacar Sidiki k'a dɔn hali bi n'a ka bi gɛlɛya ma ban nka caman
caman nɔgɔyara sabula hali an b'an yɛrɛ sago la an bɛ da ka wuli cogo min ka d'an ye o ye dɔ ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ de b'a tukara info matin an bɛ u fo n tɛ bɔ n ka nin bana na u bɛɛ bɛ banabaatɔ da n'a kɔrɔsigibaga o ye tiɲɛ ye ni ye n tɛgɛ don ne sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko sɔrɔ de Bamako wula sɔrɔ de Bamako Mayimuna Dumuya Mayi Sarama nin y'a ka fasiri ye Mayi ko min ye halisa Isa Kawudim Dakabana den Isa Kawudim a kɔni a y'a yɛrɛ sɔrɔ kɛnyɛrɛye télévision so dɔ o plateau o sanfɛla la ka bɛn novembre kalo tile 10 ma san 2024 i b'a ye fana k'a fɔ jɛmu in de tɔgɔ dan bɛ ko rendez-vous des idées maanifinw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen hakilinaw ye fɛn minnu ye jamana kunkanko kibaruya kan ani jamana wɛrɛ minnu bɛ baara la olu ka yeta ye fɛn minnu ye a ko la o b'o bɛɛ lajɛlen ni ka o tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wa o senfɛ sa i b'a ye k'a fɔ min ye Isa Kawudim ye a da a ye falakɔnɔ bin tigɛ bawo kɔrɔfɔ nalen se kɔsada in na jirala k'a fɔ min ye Burkina faamaw ye olu y'u tɛgɛ da se fɔ wari miliyari 5 bɔɲɔgɔnko kan min kɔni kun labɛnnen bɛ maa juguw fɛ dibidibi wale la waasa min ye Burkina faama ye n'o ye Capitaine Ibrahim Traoré n'a jɛɲɔgɔnw ye u bɛ se ka u ka fanga cɛn u bolo cogo min na tɛgɛ sela ka da miliyari 5 in kan nin kuma bɔ ka bɛn nin plateau in sanfɛ n'o ye Joliba News TV i b'a ye k'a fɔ Isa Kawudim kɛlen ka kuma ta a y'a jira k'a fɔ ko ko ninnu ka nin ɲɔgɔlɔn ye nin sinima bɔ yen ko jɔn ko ala ale ma sɔn kɔrɔfɔ ye fana bɔlen koyi a y'a jira fana k'a fɔ Burkinakaw b'a la ka nin hakilina minnu mamu dibidibi la ta waasa k'u yɛrɛ maja Burkina fasodenw ye ani diɲɛmaa ye walima k'u hinɛ don diɲɛmaa na k'o taabolo min filɛ nin ye k'ale tɛna don o janfa in na nin kɔrɔfɔ bɔ a da kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra novembre kalo tile 10 tɛmɛlen san 2024 min ye novembre kalo tile 12 ye min ye Burkina Conseil supérieur de la communication ye min n'o bɛ kuma u ka kunnafonidi sira taabolo bɛɛ lajɛlen ka Burkina olu ye lettre kɛ ka ɲɛsin anw ka haute autorité de la communication n'an k'a ma haki u ka kangarida ka gɛ wa min ye Isa Kawudim ye AES hukumu n'a cadre kɔnɔna na a bɛ se ka ɲɛgi ni sira o sira ye o fo yɛrɛ o ka tani ka ɲɛsin a ma k'a bɛ se ka faamu cogo di min ye AES jamana 3 ye Niger ka taa se faso Mali ma min ye Burkina Faso ye ninnu de kɛn bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'u fanga kɛ kelen ye yɛrɛ y'a an n'o ɲini k'o se an ka jamanadenw ma min ye jamana ye a ka bila an taya la wa min y'an sago n'a dunga ye min bɛ se ka kɛ yiriwali taabolo sira taamali bolo ye o bɛɛ lajɛlen ka se ka don bɛrɛ la nka n'i y'o lajɛ ko maa dɔ bɛ na sigi o jamana dɔ la kelen kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛ jamana AES jamana dɔ faamaw ni ka olu lagosi k'i tɛ fɛn min fɔ i ka jamanakuntigi ma i man k'o fɔ dugu wɛrɛ maa ma o kɔrɔfɔ bɔ ka bin a welela kununko k'a sɛbɛkɔrɔ ɲininka a ɲininkalen kɔfɛ laadakɔrɔ don a bɔra yɔrɔ min na waati tɛmɛnlen n'a seginna ye bawo u y'a kɛ worobaya ni ka taa kɔsɛbɛ kaso la ɛnkɛ maanifin ni nɛn diyala kojugu a t'i kunkolo di nka a bɛ karasi ma a taara mini kaso la kɛ yen t'a ta yɔrɔ kɔrɔ ye ka kɔrɔ o tuma a tɛna nɔnɔ min ye Burkina Faso ɲɛmaaw kɔ min ye Isa Kawudim ye a ka bila ka taa di u ma awɔ anw ka minɛli in tɛ dɛ a ka bila ka taa di u ma ayi ale m'a fɔ ko miliyari 5 ko o kɔrɔfɔ min fɔra ko kalo don wa a b'a jira k'a fɔ a bɛ dɔ kalama a la kɛ n'a bilala ka taa di u ma u bɛ tora k'u ka journalistes ni politiciens bila ka taa kɔrɔ la cogo min na u n'a bila ka taa yen a ko a la dɛ maanifin nɛn bɛ se ka diya k'a sɔrɔ ko i galabu man kɛnɛ wa u bɛ se ka kɛ min ye Isa Kawudim ye a donnen kɔ kaso la kununko i b'a ye k'a fɔ a taara nin kumaba in n'a da ye falakɔlɔ bin tigɛ télévision so min plateau sanfɛla la n'o ye Joliba News TV ye o ɲɛmaa n'o ye ka taa se journaliste ma journaliste n'o ye Mohamed Atayer Alidou ye a fana k'a n'a ka ɲɛmaa u welelen bɛ haute autorité de la communication fɛ bi faso Maliba kɔnɔna na yan u ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ min ye u bila nin na wa min ye Isa Kawudim u sɔnna cogo min na a k'i da don na ni ka Burkina Faso jamanakuntigi fo ka taa se jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'u jɔya o kɛra ka da kun min kan o na ɲɛfɔli kɛ o ko kan maa bɛ se k'a fɔ nin ko min filɛ nin ye ni maa minnu welelen filɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 15 hakili la u yalima u ɲuman bɛ taa ka segin wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ hakilinajigi i b'a ye k'a fɔ min ye Joliba News TV ye nin maa kelen n'o ye Mohamed Atayer Alidou ye a ye kɔrɔfɔ a ye plateau dɔ fana sigi min senfɛ i b'a ye k'a fɔ kuma
kuma gɛlɛn caman bɔla a da kɔnɔ n'an b'a wele ko editorial de Joliba TV wa n'i y'o fana lajɛ a kun welela haki ɲɛmaaw fɛ commission ka taa sigi olu ɲɛkɔrɔ u ka se ka u ta hakilina ni ka o di a ma o b'a ye a donni kama maa caman wulila ni ka u dɛmɛ baara in na i n'a fɔ anw yɛrɛ ka ASEP taabolo fo ka taa se URTEL ma maison de la presse jɛkulu bɛ yen n'o bɛ kuma journaliste to a la ninnu bɛɛ lajɛlen wulila ka don Joliba TV a ma o tɔnkɔrɔ a donni kama ka bɛn min ye septembre kalo tile 30 san 2022 n'a fɔra san fila o kɔfɛ aw nana maa wɛrɛ wele o ka taa falakɔnɔ bin tigɛ ka taa jamana faamaw ni ka olu jɔ a yan ko yalima a ko bɛna to nin cogo in na wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nin ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ espoir de Bamako kɔnɔ Maïmouna Doumbouya a ka fasiri don Bɔgatiriki n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant i bɔra ka min fɔ Bill Haq Isa Kawjim a bi da k'a bolo Bɔgatiriki i k'a dɔn sɛbɛnfura nin y'a boli ko siɲɛ 600 siɲɛ 84 maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Dawuda Sangare Dawuda ko a ko min ye kiiri min bila la n'a ma dafa kɔngɔ bi mɔɔw la o de ye jamanakuntigi kɔrɔ ka avion ko ani marifaw ani sɔrɔsi minan minnu zanna Bɔgatiriki a kiiri kɛra nka a taara ɲɔngiri mɔɔw ma wasa Bɔgatiriki i k'a dɔn a wa Cour suprême i k'a dɔn kɔsɛn in na sabula kunungo yɛrɛ min ye madame Buware Fili Sisɔkɔ ani colonel major Nuhu Dabitawo ani ministre kɔrɔ Mahamadu Kamara Bɔgatiriki i k'a dɔn o kun welela sabula u ka sɔrɔnin donbaw olu kun ye sɛbɛnfura ladon sɛbɛnfura min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin sabula kiiri min n'a forila Bɔgatiriki i k'a dɔn nka a ma dafa sabula min ni min kan ka fɔ jalakiw ka tila walima i k'a dɔn karisa ni karisa a jɔr'i la n'o ɲɛma sɔrɔ sabula kiiri in yɛrɛ a dulonna di octobre kalo tile 9 ni hakili b'a la u dun ye tile 10 de kɛ Bɔgatiriki i k'a dɔn ɲɔgɔn sɔsɔ ani sɛbɛnfuraw lajɛli la sanni feere minnu kɛra i k'a dɔn marifaw ani sɔrɔsi minan minnu zara jamanakuntigi kɔrɔ ka avion saningo Bɔgatiriki i k'a dɔn jalaki bi maa minnu kan walima minnu ɲɛ sɛɛrɛ ye u ye tile 10 kɛ a bɔ bɛɛ lajɛlen kɔni b'i sɛbɛn kɔrɔsɔn mɔgɔw kɔni wasara sabula u ko kuma tɛ yen min ma fɔ nin bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔnna sa o kuma min kɔni ye plaidoirie ye tubabukan na o de ye bɛɛ lajɛlen bɛna damakasi kɛ damakasi min b'a jira k'a fɔ karisa ma fɛn kɛ walima karisa ni minɛni ka kan Bɔgatiriki o de ye damakasi ye u k'o de ma nazaraka na plaidoirie sariya kisɛ kuma dun Bɔgatiriki sigi kun kelen don k'o de kɔnɔ nka min kɔni ye hakilinaw ye a bɛɛ lajɛlen nana dafiri sabula min ye kiiritigɛla ye kiiritigɛlakuntigi min bɛ o ko min ye kiiri ye an b'a dulon an b'a jɔya ni k'a bila ka taa bila waati wɛrɛ la sabula dafali kunnafoni wɛrɛw bɛ yen an k'an ka min sɔrɔ Umaru Tɛtam Lila Musa Marala ani ministre kɔrɔ min bɛ yen n'o tun bɛ nafolo kunna n'o ye Madani Ture an bɛ kiiri in kɔni ɲɔngiri a bɔ f'a ka kɛ olu kana sa olu ni yɔrɔ kuma n'o farala kan o kuma an na sɔrɔ ka jaabi labanw di Bɔgatiriki kiiri ɲɔngirilen min kɔni kun fɔra sariyatigiw fɛ yen i kana siga a fɔra ko a wa kiiri ɲɔngirila minnu minɛnen don walima jalaki bɛ minnu nɔfɛ a ma ɲɛnabɔ ban a se b'u ye ka ɲininkali kɛ walima k'a ɲini min kɔni ye bilali yɛrɛ ye liberté provisoire n'o ye bilali kunkuru yanni kiiri don wɛrɛ cɛ u bɛ se k'o kɛ wa u na bila ka taa a na kɛ sɔrɔnin donbaw kɔni y'o de lajɛ kununko kɔni u kun ye sɛbɛnfuraw don sa k'a ɲini kiiritigɛlakuntigi fɛ min kɔni ye liberté provisoire ye o ka kɛ yanni ayiwa kiiri in bilalen bɛ yɔrɔ min na n'o ye chambre civile d'instruction Cour suprême yanni u ka tila ka baara la Bɔgatiriki sɛbɛnnikɛla ko avocat kuma min n'u ni ayiwa u ka client ma jalaki bɛ minnu kan u selen Bɔgatiriki k'a dɔn a kɛra kuma ye sabula nka jamakun tɛ kɛnɛ in kan a na kɛ i k'a dɔn sɔrɔnin donbaw ni kiiritigɛlaw ani maa minɛnenw u ye kuma caman kɛ kununko chambre d'accusation i k'a dɔn yɔrɔ kelen na Bɔgatiriki k'a dɔn procureur général Cour suprême o kɔni ko habada liberté provisoire ko kuma kɔni tɛ ministre kɔrɔ n'o ye ministre des finances madame Buware Fili Sisɔkɔ k'a na to kasobo la ale dun minɛnen bɛ kabini san 2021 min ye ayiwa directeur kɔrɔ ye commissaire des armées n'o ye DCA ye colonel major Nuhu Dabitawo ale minɛna mars kalo tile 14 tɛmɛnen na k'a fana na to kaso la maa kelen min ni juru yɔbɔrɔw kɔni ye o de kɛra Mahamadu Kamara ye Mahamadu Kamara yanni ayiwa kiiri tɛmɛnen jɛ ale yɛrɛ bilalen kun don
ɔ sabula kiri kuma fɔlen a taara i yɛrɛ di yanni kiri ka kundigɛ sabula ale delila ka 1,500,000 sara ale kun bilalen don liberté provisoire la ɔ juru yobara ale kelen de ye nka tɔ 2 a fɔra k'olu ka to sariya ka bolo kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli i jɔ Jeka pip kaka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye karamɔgɔ de waati kɔrɔ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko la sirène la sirène ko an ka taa bila mara la dɛ min ye bila mara ye o miiri belebele a bɛ maa min ka danganiya kɔnɔ bi an k'o de ma ko Mamadu Samakɛ maire a n'a nɔfɛmaw e ko u t'a la k'u bara bɔ yen sigibaw la wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ bi na min ye bila miiri kɔnɔna ye gɛlɛya belebele de bɛ yen bawo min ye maire n'a nɔfɛmaw ye n'o y'a ka conseiller ye olu sugandila baara min kama n'o de ye gɛlɛya o gɛlɛya n'o bɛ bila mara kɔnɔna na mairie ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka fura ɲini o gɛlɛya ninnu na nka n'i y'o lajɛ e ko o kɛn bɛ ninnu sigi kun ye wa o sigi bɛ fɛn min na nafolo kɔni bɛ bɔ sira o sira fɛ o b'o ɲɛsin o de ma ko nafolo salo k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ kɔsada in na k'u ye wuli ka jɔ dɔ kɛ sɛgɛsɛgɛliw taara bɔ fɛn min kɛ i b'o dɔn wa min ye se fɔ wari ye o 1,012 bɔɲɔgɔnko san kelen kɔnɔna na o de kɔni bɛ don taji la sa maire n'a nɔfɛmaw n'o ye conseiller ye o b'o de tila o ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka to ka tajiw san ka munumunu salo boloda ka taa sɔrɔ la min ye gɛlɛya wɛrɛw ye o bɛ bila o commune o kɔnɔna na nka maire n'o ye Mamadu Samakɛ ye i b'a ye fana a ma dan o ma i b'a ye fana min ye a ka wulikajɔw ye o ɲɛsin bɛ fɛn min ma o de ye taabolo minnu bɛ yen n'o kɔni bɛ mairie ka danganiya kɔnɔna na n'o bɛ magasin dɔw kofɔ o magasin ninnu kalo kalo maa minnu kɛn bɛ k'o ta luwanse la olu b'o wariw fara ɲɔgɔn kan ni ka di mairie ma maa fana bɛ yen min kan k'o wariw bɛɛ lajɛlen kabaraw ka fara ɲɔgɔn kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ tunu i b'a fɔ ko to tununna nugu la o nafolo o bɛ taa yɔrɔ min na a bɛ taa kabanɔgɔ la wala a bɛ jigin dugu jukɔrɔ min ye dugudenw ye maa si tɛ a kalama wa n'i ko k'i bɛ ɲininkali kɛ i b'a ye fana k'a fɔ kɔrɔfɔw ni kumakan gɛlɛnw o bɛ taa ni ka ɲɛsin ma a bɛ jira i la k'a fɔ i tɛ maire n'a ka maaw fɛ n'o ye bila maire ba ye n'o ye Mamadu Samakɛ ye i t'u fɛ wa u ka baara o baara n'u y'o boloda u b'a fɔ sa ko e b'a fɛ ka kala don u taamasen na o fana bɔlen kɔ i b'a ye maire ma dan o fana ma min ye a n'an bɛ ɲɛsin fɛn laban minnu ma kɔsa in na i b'o dɔn wa min ye bila dugu kɔnɔna ye o dugukolow bɛ se ka morceler cogo min na wa n'u morceler la e ko a t'o tila a n'a nɔfɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ wa maa minnu bɛ yen n'a y'o ɲɛda lajɛ n'o ka d'a ye walima maa minnu y'a yɛrɛ masurunyamaw ye nin dugukolo ninnu morceler kɔ n'a lotissement kɛla i b'a ye k'a fɔ a b'olu sɛbɛn kɔrɔsɔn a kuma tɛ taa kɔkɔ a tɛ taa bakɔ ka taa sɔrɔ la o bɛ sugandi waati min na ka bila mairiba kunna n'o ye Mamadu Samakɛ n'a nɔfɛmaw ye u kɔni kun sugandila de ko gɛlɛya minnu bɛ bila commune kɔnɔna na u ka se ka fura ɲini o na joona dugudenw bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ fura ka se ka sɔrɔ o la nka min ye Mamadu Samakɛ n'a nɔfɛmaw ye bi na u b'a la k'u bara bɔ bila sigibaw la ka sabu kɛ o tɛna fura ɲini u ka gɛlɛya la nka min ye tɔrɔmɔɲɔni min fana bɛ sɔrɔ mairie fɛ n'o bɛ salo ka fara ɲɔgɔn kan salo minɛli hukumu sabula min ye maire n'a nɔfɛmaw ye olu bɛ k'o bolofila la dun n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye Mamadu Samakɛ ye a kɔni y'a jira fana k'a fɔ min ye mairie ye wa ale sago n'a dunga de bɛ kɛ a kɔnɔna na hali kɔsa in na k'a ma janya koyi a n'a ka conseiller u ye ɲɔgɔn ye kɛ o ɲɔgɔn ye senfɛ i b'a dɔn o taara wolo fɛn min na o de ye o session municipal min bɛ boloda tɔrɔmɔɲɔ min bɛ di conseiller ma min ye Mamadu Samakɛ n'a a ka conseiller ye bolokuru fili o taara bɔ a kɔnɔ olu kɔni kɛn bɛ kacikɛlaw de y'u ka mairie min ye Mamadu Samakɛ ye bila mairie kɔnɔna na n'o ye bila maire ba ye a kɔni a tɛgɛ kɔni sin b'a la bi bila ka bɛɛ lajɛlen fɛ ka sabu kɛ taabolo min b'a la taabolo ɲuman tɛ maa minnu y'a sugandi ni ka danaya d'a kan k'a kɛ maire ye jɔn ko ala o dimisan bɛ bi u ka danaya dali la maire kan a n'a nɔfɛnw bɛɛ lajɛlen u kɛn bɛ ka fɛn min ɲini kulekan bɔn bɛ ka ɲɛsin ministre de l'administration territoriale de ma et de la décentralisation min ye Mamadu Samakɛ n'a nɔfɛmaw ye u ka fiyɛ ka bɔ bila mairie kɔnɔna na délégation spéciale ye olu ka sugandi ka bila mairie kunna waasa min ye commune denw ye olu ka hamina a bɛ se ka ta bala cogo min na nin ye wo sɛbɛn min na y'a sama ka bɔ la sirène kɔnɔ min ye Abdramane Dukure a ka fasiri don Baba Jirigi n bi boli sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le sage nin y'a boli ko siɲɛ 26 ye maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Amara Baba
amara baba ko i k'a dɔn diinɛ ye hinɛ ye yafa do Boubacar i k'a dɔn ko to ɲɔgɔn dala do jɛkulu sigira jamana silamɛ tɔnw i k'a dɔn u to a la u k'o de ma Haut Conseil du Mali Boubacar i k'a dɔn yalima a b'a kunbɔ wa sabula i k'a dɔn waati ɲɔgɔn ye ba bi kɛ u ko min ma congrès n'a sɔrɔla falenni kan ka kɛ Boubacar a falenni man ka kɛ ɲɔgɔn zama ye a man ka kɛ ngi ɲininka i n'a fɔ politigiw bi baara min kɛ a n'o kɛli man kan Haut Conseil islamique Boubacar i k'a dɔn a bi ka waati bɔ i k'a dɔn mɔgɔw sɔminen don ko gɛlɛya bɛ yen gɛlɛya min dun bɛ yen min ye jamana ɲɛmaaw ye ani jamanatigi a y'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na min kɔni ye hadamadenya ye ani a wulikajɔw bi jateminɛ silamɛw de nɔfɛ n'olu ye kɛwale ɲuman kɛ Boubacar i k'a dɔn kɛwale bɛɛ lajɛlen bi ɲɛ nka ɲɔgɔn sama i n'a fɔ politikimɔgɔw ka ɲɔgɔn sama n'a kɛra o kɛcogo la i k'a dɔn o ye gɛlɛya dɔnni ye o de la min kɔni ye kɔnkɛrɛ min dɛmɛna n'o kun kan ka ɲɛmaaso falen Boubacar k'a kun fɔra de ye octobre tile 26 tile 27 faamaw yɛrɛ y'a ɲini silamɛw ka tɔnbaw fɛ u ka sabali ni k'a bɔ a dɔn a kɔrɔ u ka ɲɔgɔn ye ka bɛn kelen kan a kana taa kɛ ɲɔgɔn sama ye a kana taa kɛ fɔ ɲɔgɔnko ye o tuma u ka jɛ k'u bolokoni ɲɛsin maa dɔ ma min bɛ se ka sigi nka dulokiba kelen Boubacar i k'a dɔn kunkolo 4 o dulokiba laban bɛ fara a ko n'o ma se ka ɲɛ Boubacar kɔsɔn in na min fana kun bolo dara a bɔra a dɔn a kɔrɔ hali bi i k'a dɔn dusukolow bɛ se ka faamuyali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ala baara don Boubacar k'a dɔn fo de ka faamuya a ko n'i ye kota k'a lajɛ Boubacar k'a dɔn diinɛ tɛ se ɲɔgɔn sama ma e ko ala ne yɛrɛ ko ala Boubacar e ko kira nin m'a fɔ ko Musa Boubacar a bɛɛ lajɛlen bi fɛn kelen nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn dulokiba sama man ka kɛ a ko ni dun ye kota k'a lajɛ Haut Conseil islamique a président Zigi Boubacar i b'a ye k'a fɔ min ye maa tan bɔɲɔgɔnko ye nin bɛɛ lajɛlen kan bɔlen don k'u naka a président ye min ye président min bolo tun bɛ baara la o de ye Sherifu Usmani Madani Hayidara ye Boubacar k'a dɔn ale kɔni jɛɲɔgɔnw ale ka maa de ka ca bɛɛ ye a jɛɲɔgɔnw de y'a wajibiya i ye baara min daminɛ e tɛ se ka bɔ a la f'i ka tɛmɛ ni baara ye hali n'a man di ye an jigi y'i ye Boubacar k'a dɔn a wajibira Sherifukɛ kan sa min kɔni ɲɛmaaya ye a k'a ɲini a ko k'i bɔ a la Boubacar i b'a ye k'a fɔ ayiwa min ye jɛrɛjɛkulu ye o fana maa caman bɛ yen min kan bɔlen don i n'a fɔ u de kɔnɛ Boubacar u de kɔnɛ i k'a dɔn ale bɛ jɛkulu min na o ye frères musulmans ye olu dɛmɛnen don kosɛbɛ min ye association islamique ye jango wahabiyaw olu ka bolofara caman kelen bɛ k'ale dɛmɛ o tɛmɛnen kɔfɛ misiriba min ni o ye Sidi ye yan tumutu misiriba o alimami Sidi ye yan Boubacar o fana kan bɔlen bɛ Alfadi Ouaggara ale fana ye ɲɛmaa ye ka taa se i k'a dɔn awa Bilali Jalo i k'a dɔn u b'ale fana wele ko Sufi Bilali Boubacar i k'a dɔn ale fana kan bɔlen bɛ président nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a maa tɔ ka ca sabula nin ko min filɛ nin ye Boubacar i k'a dɔn n'i ye jɛkulu ninnu ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ alimamu ani leader religieux Boubacar k'a dɔn ayiwa min kɔni ye hakilina ye congrès in kɔni awa sigi kelen don k'a kɔnɔ kosɛbɛ sabula n'a fɔra ayiwa faamaw yɛrɛ de y'a ɲini a kana taa kɛ ɲɔgɔn sama ye n'a fɔra diinɛ fana ka taa kɛ vote ye n'a fɔ politikimɔgɔw b'a kɛ cogo min Boubacar o ye ko ye min kɛ man ɲi o de la faamaw kɔni y'a jira Boubacar k'a dɔn ko in ka to nin danga in na u ka bɛn n'u bɛnna ka kow to ɲɔgɔn da la a bɛ kɛ sababu ye min ye basigi ye ani ɲɛta o ka sabati nka kununko i n'a fɔ san 2008 i b'a ye k'a fɔ congrès filanan min kɛra Haut Conseil islamique la o don Imam Mahamud Diko ale de taara ka kɛ président ye ale bilana Cɔrɔnɔ Hadi Boubacar Camu nɔ na o ka mandat bi ban tuma min i k'a dɔn filanan Mahamadu ko nani kan bɔ o kɔni taara kɛ vote yɛrɛ ye sabula a wulikajɔ barika bonyana a don ale ni Cɔrɔnɔ Hadi Umar Camu kun bɛ ɲɔgɔn na san 5 kɔfɛ san 2019 i k'a dɔn wele nana bila dankɔrɔba ma min ye ayiwa Sherifukɛ Usmani Madani Sherifu Hayidara Boubacar k'a dɔn ale de taara ɔ hali bi n'a ka bi ale kɔni hali n'a sɔrɔla
a nege t'a la Bakari Sidiki a tɛ se ka bɔ a la k'a sababu kɛ mun ye min ye jɛkulu caman ye olu de ye kule k'a bɔ a la k'a fɔ ayi dɛ i ye baara min daminɛ o diyara anw ye i bɛ to a la desa fo ka tɔ in laban fo ka i k'a dɔn diinɛ kolo bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le sage kɔnɔ a ka bi boli la karamɔgɔ tɔgɔ le sage an bɛ u fo ni tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko pays émergent maa min ka fasiri ye o ye Nuhu Konare ye o Nare ko min ye wuli ka jɔ ye o kɔni o bɔla ka kɛ n'o bɛ biro yɛlɛma dɔ ko fɔ biro sigi Asako Bulu 1 n'i y'o ta ka a lajɛ ni ye association de santé communautaire de Bolkasumbugu 1 ye an k'a ma ko Asako Bulu 1 ninnu kɔni ka se ka biro kɔrɔlen yafa ka kɛ o ma kura olu ka se ka sugandi o baaraw bɔla ka kɛ septembre kalo tɛmɛlen tile 21 ka bɛn sibiridonya dɔ ma a kɛra u yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔso o dukɛnɛmana na wa n'i y'a lajɛ fana min ye gɛlɛya ye e k'o ma bɔ a ko kɔnɔna na wa bawo min ye maa fila ye biro fila maaw bɛɛ lajɛlen kun b'a la ka ɲɔgɔn sama wa n'i y'a lajɛ kɛnɛ yan'a ka dayɛlɛ maaba caman kun ye senbɔ i kɔnɔkɔrɔ ni ka se kɛnɛ kɔnɔna na i n'a fɔ an ka sigida fɔlɔ o maire-ba n'o ye dɔgɔnɔkɛ ye ka taa se min ye FENASCOM o ɲɛmaaba o ka ciden fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'o ye Sunkalo ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ u ka kumaw daminɛ na yanni kɛnɛ ka dayɛlɛ k'a fɔ bɛn ni kelenya o ka kɛ nin biro sigi a fiɲɛ a ka se ka bɛɛ lajɛlen fifa waasa min ye ɲɔgɔn sama i yɛrɛ n'a fɔ i yɛrɛ bɔla k'a fɔ cogo min na ɲɔgɔn sama biro sigi la ko a tɛ taa wolo fana min bɛ bɛɛ lajɛlen kunna wolo wa nin ko in n'i y'a ta k'a lajɛ a ma ɲɛ kun tɛ bɔ fɛn min na mun tɛ o ɲɛ bawo min ye maa fila ye olu ci la ɲɔgɔn na min ye birokɔrɔ o ɲɛmaa ye n'o ye a présidente kɔrɔ ye o de ye madame Mayiga Umu Ba ye maa filanan min n'o kun bɛ k'i kanbɔ a nɔfɛ o de ye Umaru Sisɔkɔ ye ninnu kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ sibirido maakɔrɔ minnu n'olu kun bɛ kɛnɛ kan n'olu y'u ka ladilikanw ta ka ɲɛsin u ma u taara ka taa ɲɔgɔn lajɛ min ye kumakanw ye k'o latɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛ k'u sela ka bɛn ko la wa min ye Sisɔkɔkɛ ye n'o Umaru Sisɔkɔ ye ale min dun b'a fɛ ka kɛ biro yɛlɛma in a ɲɛmaa ye n'ale bɛ fɛ ka don biro kura kɔnɔna na a n'a ka maaw o kɛlɛ la fan min i b'o dɔn fɔsi a kan ka tila cogo minnu na karisa e bɛ nin fa in ta karisa e bɛ nin fa in ta o min bɔlen filɛ ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ n'i ye maanifin kɛlɛtɔ ye dɔrɔmɛ 10 nɔfɛ dɔrɔmɛ 8 ko bɛ dɔ ye o tilacogo dun man ɲɛ o min ye madame Mayiga Umu Ba ye sigakɛla la k'a fɔ min ye ala ka hinɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita la o kɔni k'o ye o ka masuruyamaa dɔ ye o kɛn bɛ sabu ye e k'o kɔ ma giriya wa ka taa sɔrɔla kɔsa in na Sisɔkɔkɛ ka fɔ la o min n'o tun bɛ fɛ ka kɛ biro kura yɛrɛ ɲɛmaa ye ale y'a jira k'a fɔ ko min ye madame Mayiga Umu Ba ye ko kɔni ko a bɛ ka fɔ k'a bɛ Bangɔni k'a bɛ yɔrɔ min na n'o ye Bolkasumbugu ye ko sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ a tɛ si yen koyi a bɛna baara de kɛ yen k'olu di ka josariya sɛbɛnw n'o ye statut règlement ye min bɛ kɛ sababu ye ka biro ni ka o sigiliw walima ka yɛlɛmaliw baara ko fɔ k'a bɛ o taabolo ninnu caman bɛ k'a b'o sɔsɔ wa jaabi bɔ ka bin bawo n'i y'a hakɛ ta ni ka a lajɛ maa minnu n'olu kɔni ni sabasamali bɔra u ni ɲɔgɔn cɛ nin cogo in na ta a ko a tɛntɛnna ka tɛntɛn fo ka na se kalo wɛrɛ de ma min n'a kun boloda an bɛ kalo fɔlɔ min na ni a ma kɛ o kɔnɔna na n'o ye septembre kalo ye wa n'i y'a lajɛ min ye k'a sigi k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ o camanba den de kɛla u nana bɛn fɛn kelen min kan sa o de ye ko maanifinw ka sɔn sa carte minnu bɛ yen ni maaw b'o ta n'o ye carte d'électeur ye o fana o taabolo min tun bɛ yen k'o kun tɛ o sariya a n'o kun tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la o taara ka taa o carte ninnu bɛɛ lajɛlen de falen ko nka o carte falen la cogo min na i b'a dɔn ni 2023 bɛ fan min na o bɛ bigi ka k'o yɛlɛma k'o kɛ 24 o ma ɲɛ dɛ o de kɛra ko filimayɔrɔ ye min ye Sisɔkɔkɛ ye ale ko damanda min kɛra ko in kɔnɔna na o de y'a to ale tɛ sɔn a taara n'a ta ye bɔgɔ jɛlen kan a taara fɛn don awɔ e ko élection mara ka kɛ mini a ka Asako Bolkasumbugu la kɛra yen de jamana in yɛrɛ ko bɛ kɛra élection ye nin ye kojugu ye koyi nin ye ko la i b'a sɔrɔ la gansan tɛ o ɲɛmaaya gansan tɛ fɛn dɔ bɛ sɔrɔ ka nɛɛma kɔfɛ n'i ye ko in lajɛ min ye Umaru Sisɔkɔ ye ale kɔni y'a jira k'a bɛ taa da bɔgɔ jɛnilen kan a taara n'a ta ye bɔgɔ jɛnilen kan bawo a y'a jira k'a fɔ min ye FENASCOM Sunkalo ye ka taa se maa wɛrɛw ma minnu bɛ sigida fɔlɔ kɔnɔna na n'o ye hali n'a ma kɛ maire ye mairie baarakɛla dɔw y'u kanto olu ni Sunkalo de kumakan kɛla kelen ye FENASCOM to a la ko n'a y'a ja a ka jɛn n'a ye
yi na ma ja yɛrɛ fana madam Maiga ba o sigina aw tɛ se ka wuli ka bɔ yen ale fana de ko k'a tɛ jɛn n'o ye bawo kalata kɛla taabolo minnu kɔnɔna na dibidibi wale caman b'a kɔnɔna na a ko caman bɛ yen olu ma lajɛya wa min y'o yɛrɛ ka tɔn yɛrɛ josɛrɛ sɛbɛnw ye caman bɛ a la u bɛɛ lajɛlen u sɔsɔla nin ye sɛbɛn ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ pays émergent kɔnɔ n'o mun kɔnare a ka fasiri ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'an yɛrɛ ye o bɛ bɛn ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la sirène min ye AD nin y'a ka fatiri ye Boubacar Sidiki k'a dɔn MINUSMA i k'a dɔn u ka baara banna Mali kɔnɔ sa Boubacar Sidiki i k'a dɔn u bi fɔn fɔ la a n'u tun bɛ wuli ka jɔ fɔn fɔ la a yera k'a fɔ nafa t'a la o de kɛra sababu ye Mali faamaw u k'a fɔ MINUSMA ye Jeliki Sena ni tɔnba in u k'u ka minɛn cɛ i sɔrɔdasi wo i polisi wo Boubacar Sidiki a bɛɛ lajɛlen wa u nakun kun ye ka Mali dɛmɛ nka san joli joli Boubacar Sidiki u ka nani kɛra an yɛrɛ ma degun ye degun belebele Boubacar Sidiki u taalen nka u nani i k'a dɔn u ye maliden caman da baara la Boubacar Sidiki i k'a dɔn olu minnu kun bɛ baara la u bolo chauffeur b'o la bureau kɔnɔ baarakɛla b'o la Boubacar Sidiki maa sugu bɛɛ tun b'u ka baara la sɛbɛnnikɛla ko MINUSMA kɔni da kolon di k'a filenkolon di a ye dɔw fana ka nabɔ Boubacar Sidiki o baarakɛla kɔrɔ minnu kun bɛ yen olu kɔni bɛ kulekan de la sabula u baara ka yaala yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ baaraw tiɲɛna Boubacar Sidiki k'a dɔn a agent kɔrɔw olu kɔni dabali banna sabula u ko kuma min a fɔra ko MINUSMA bɛ da kolon di k'a filenkolon di maliden minnu kun bɛ baara la n'u u bɛ fɛn sɔrɔ layidu kun dar'u ye k'a fɔ a mana kɛ cogo cogo u tɛgɛ lankolon di to Boubacar Sidiki an bɛ don ni minɛ ko bi olu kɔni ko maa si den kelen t'u jate n'i yɛrɛ min cogo dɔn MINUSMA baarakɛla kɔrɔ an n'a fɔ n ko tubabuw jɔn ye walima i yɛrɛ fana kun bɛ janfa la sabula MINUSMA kɛra janfandiden ye o tuma i k'i da de ni baara tiɲɛna Boubacar Sidiki k'a dɔn ala minɛ ala min ye baara in d'i ma ale bɛ se ka baara wɛrɛ d'i ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ ayiwa sirɛni kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra o sirɛni kelen ne bɛ bɔ ni o ye min ye dugu fana Keyita ye nin y'a ka fasiri ye dugu fana ko a ko min ye sukaro ka taa se nɔnɔ ani te ma anw ka gouvernement de transition ministre u t'a la ka anw ka fɛn dilanlenw u t'a la k'u san ka dun koyi consommer malien olu b'a la k'a fɔ nka u yɛrɛ t'a la ka baara kɛ o ti ɲɛ dɛ n'i y'a ta k'a lajɛ transition ye a nafolo dama ka na se sisan ma ko caman bɛ yen olu donna bala min y'anw ka finiko ye fo ka taa se an bɛ fɛn minnu sɛnɛ n'u bɛ tila ka bamayɛlɛma anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na yan o kɔni o bɛɛ lajɛlen ka kɛ an ko u matarafa k'u san waasa usine minnu b'a dilan ani baarakɛla minnu bɛ usine ninnu kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔ sɔrɔ nka n'i y'a ta k'a lajɛ min ye sukaro ye an ka faama caman bɛ yen minisiriw ni directeurs nin bɛɛ lajɛlen de kɔni ka sukaro dunta bɛ bɔ jamana kɔ kan bawo min ye anw yɛrɛ ka jamana ye n'u kun ye u ɲɛsin o ma ka u sukaro ni ka u dunli ni ka u matarafa k'o banba o kan a bɛ kɛ sababu ye usine minnu bɛ sukaro dilan anw fɛ yan hali haka ja minnu bɛ n'o bɛ timikala foro ninnu kɔnɔ n'u b'a la ka timikala sɛnɛ a bɛ kɛ sababu ye ka galabu caman don olu fana ka wuli ka jɔ la wa n'i y'a lajɛ anw ka jamana a bɛ sukaro min dun o hakɛ o ka bon kosɛbɛ wa n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye nɔnɔ fana ye caman bɛ yen bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la ka nɔnɔ bamayɛlɛmalen ninnu de kɔni san ni ka o dun wa o doli k'a ni kɔlɔlɔ caman bɛ ɲɔgɔn na ka taa sɔrɔ la anw ka bagan minnu bɛ anw fɛ yan nɔnɔ minnu bɛ bɔ a la i b'a ye k'a fɔ min ye an ka minisiriso min n'o ɲɛsin bɛ bagan marako ani mɔnikɛko ma n'an ka bolofara ma ko DNPA olu ye jaabi dɔ bɔ san 2010 tɛmɛlen o y'a jira k'a fɔ nɔnɔ min ni faso maliba bɛ o sɔrɔ san o san o bɛ t'i jɔ litiri 1,900,000 ani 72 a n'a kunkan fɛ o min fana filɛ nin ye n'o kun sela ka bamayɛlɛma min bɛ n'a kɛnɛ n'a ka di ye n'i y'a kɛnɛ san a tɔ o ka se ka yɛlɛma k'o kɛ fɛn wɛrɛ ye min bɛ se ka kɛ bila mara la ko bɛ kɛ sababu ye an ka nɔnɔ ko gɛlɛya caman bɛ yen ni ka caman bɔ o la n'o tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ te kɔni o kɛn bɛ maliyɛn bɛ negeleya ye bi o te fana mali commerçants de bɛ taa o caman baden doni ka bɔ siniwa jamana kan ka don anw ka jamana kɔnɔna na san o san an bɛ wari min don te la n'i y'a musaka ta k'a lajɛ a bɛ taa se fo wari miliyari 26 la o min fana filɛ nin ye k'o bɛ se ka kɛ ka baara caman dilan anw ka jamana kɔnɔ haka ja te sɛnɛ yɔrɔ minnu tun bɛ jamana in fan
caman fɛ ka se ka nin kura fiyɛ u la wa min ye te farako ye o min n'o tununa a bɛ ɲini ka san yiri ka bɔ o usine bɛ se ka wuli ka jɔ a sen fila kan hali n'a sɔrɔla kuma o kun fɔla a bɛ waati jan bɔ o taabolo minnu filɛ ko n'an ye nin bɛɛ lajɛlen matarafa consommer malien an bɛ fɛn minnu sɛnɛ ani an bɛ fɛn minnu dilan an yɛrɛ k'u dun a bɛ kɛ sababu ye k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ni k'a tɔ sinsin nin ye sɛbɛn sɛbɛn y'a sama ka bɔ la sirɛnin kɔnɔ dugu fana keyita a ka fasiri don Boubacar k'i k'a dɔn an bɛ taa jitumu Boubacar k'i k'a dɔn jitumu mana fɔ Welesebugu b'a mara kɔnɔ ngana ni ngana ani ngana minɛ ngana min bɛ Welesebugu a tɔgɔ de ko Jonathan Dumbiya min ye radio jitumu ɲɛma Boubacar k'i k'a dɔn tiga bɔrɛ malo bɔrɛ min ye maɲɔ bɔrɛ bamanan bɛɛ lajɛlen se k'o di maa ma hali n'o y'a sɔrɔ Bajɛ de ye dugutigi ye k'a k'a ka dugu ta ne ko Jonathan a bɛ Jonathan kɛ a k'a gɛn k'a lajɛ an tɛ marqué ka ko in fɔ cogo min na hali Isa Ɲanga min bɛ yen ni sɛnɛkɛla balo a k'a ka malo n'a ka ɲɔ dun an falen dun o ye bi kuma ye an fara Boubacar an b'an ko kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye Boubacar surafana t'o ma dusu in na segin bi kɛ nin kunnafoni kelen kan ni Ala sɔnna a ma sini an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔw bi bɔ k'olu lakali Gibson Control ale tun bɛ nɛgɛ la kunnafoni laseli Boubacar Daba Tunkara wa